Nigma ima sɔrɔ caman sigi mɛ ka ɲɛmada ka ɲɛsin jabaraniw ma walasa faamuya bɛ se sɔrɔ fɛ Sherifla TV bamanankan kunnafoni na min bɛ walawalali kɛ aw ye Mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛw kunkan. N b'a fɔ a ye ko nin ye a kuma selen ye. Sotelma Malitel ani wariso min bɛ wele ko Bank of Africa BOA u jɛra ka tɛgɛnɔbila kɛ bɛnkan sɛbɛn dɔ la, bɛnkan sɛbɛn min bɛna kɛ sababu ye ka nafaba lase Malitel baarakɛlaw ma. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ o tɛgɛnɔbilaw kɛra Sotelma Malitel ni Bank of Africa ni ɲɔgɔn cɛ ka bɛn ni juma desanburu kalo tile 7 ye Bank of Africa Jabala la Amdalaye Ase 2000 la. An ka maa minnu mɛn a kɛnɛ kan Abdulkarim Sako a n'a ka jatala Abdulaye Sogodogo. Sotelma Malitel and Bank of Africa ɲɛmaa fila u y'u bolonɔ bila sɛbɛn min a bɛ fɔ min ma nansarakan na ko convention n'o de ye seereya sɛbɛn u ni ɲɔgɔn cɛ sigi ka fɔ bɛnkanw na. Ni bolonɔ bila sɛbɛnna bɛ kɛ sababu ye ka nɔgɔyaba kɛ ka ɲɛsin Sotelma baarakɛlaw ma Bank of Africa fɛ n'o de ye u ka laɲini ye kabini waati jan, laɲini min n'o dɔ ye baarakɛlaw ka se ka so jɔ u yɛrɛ ye walima ka se ka mɔbili san u yɛrɛ ye, ka se ka o koɲa nɔgɔya u ni Bank of Africa ni ɲɔgɔn cɛ musakako la. Ni bolonɔ bila sɛbɛnna o b'o seereya. A cɛkɛda ɲɛmaa fila bɛɛ lajɛlen ka nisɔndiya yira kosɛbɛ ni ka yira k'a fɔ ni baara u b'a la kabini san 2016 ni Ala y'a latigɛ bi u bolonɔ bila o bɛnkan sɛbɛn na. O ye nisɔndiyaba ye u fila bɛɛ lajɛlen ye. Baara min kɛra sisan, je pense que en fait bɛnkan baaraw de don. BOA ni Malitel jɛra k'u sigi ka jateminɛ kɛ en fait Malitel baarakɛlaw bɛ se ka lafiya cogo di. Donc an b'a dɔn baarakɛlaw bɛ bankuw bɛɛ la, mais BOA ye fɛn dilan ka fɛn caman fara ɲɔgɔn kan a bɛ se ka min proposer Malitel baarakɛlaw ye. Donc o bɛnkan baaraw kɛra, ɲɔgɔn yew kɛra kan, bɛn kɛra conditions kan. Donc an kun b'o kuncɛ baara de la bi. Donc o de nana ni convention ye signeli ye. Donc a convention kɔnɔ kuru belebelebaw la, je pense que a caman ɲɛfɔra tubabukan na yan. En fait fɛn min ye ka juru don Malitel baarakɛlaw la nɔgɔya la n'u bɛ se ka so sɔrɔ u yɛrɛ ye. Donc olu b'a kɔnɔ. Fɛn min ye ka produit d'u ma min bɛ se ka kɛ en fait i ye compte kelen dayɛlɛ i bɛ nafa 7 ɲɔgɔnna sɔrɔ a kɔnɔ, nafa caman sɔrɔ a kɔnɔ. Donc olu b'a la. Donc o baaraw de kɛra, olu de kuncɛra bi. Fɛn min ye Sotelma Malitel ka partenaires sociaux ka lasigiden ye o y'a yira k'a fɔ nin ye fɛn ye u mɛnna ka min laɲini nka Ala y'a latigɛ a kɛra bi o nisɔndiya o tɛ se k'o fɔ k'o t'a dan na. A ye foli ka kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin Sotelma directeur général ma fo ka taa se Sotelma baarakɛla kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma. An bɛ se ka hakililajigin de kɛ k'a fɔ nin ye syndicat ka wulikajɔ dɔ de ye min filɛ n'an filɛ ka signature kɛ an hakili la kabini san 2016 an kun y'a ɲini direction générale fɛ a ka se ka nɔgɔya dɔ kɛ baarakɛlaw ye, nɔgɔya min ni Sotelma baarakɛlaw bɛ se ka so jɔ u bɛ se ka mobili san facilement. An bɛ Ala fo k'Ala barikada parce que bi an ɲɛ b'a la an kun ye appel lancé banque bɛɛ la, an ɲɛ b'a la BOA kɔni olu ye proposition min kɛ a ka nɔgɔn ni banque bɛɛ ye. Donc an b'o signature de kɛnɛ kan parce que a kun ye min ye pour que baarakɛla pour que a ka baara ka se ka ɲa il faut que a kan'i to baarakɛyɔrɔ la k'i miiri parce que an b'a dɔn bi ni so b'i bolo mobili b'i bolo a ka ca Ala fɛ i ka baara i bɛ se ka concentrer i bɛ se ka fɛn caman k'a kɔnɔna na. Donc an nisɔndiyalen don. An y'a ye k'a fɔ banque ye produit caman fɛnɛ fɔ k'u bɛna o di Sotelma baarakɛlaw ma convention nin kɔnɔna na. Donc c'est bien, c'est très bien puisque an b'a dɔn Sotelma baarakɛlaw an ka ca an bɛ banque 14 de la. A banque 14 c'est pour que an kun y'a dayɛlɛ pour que bɛɛ ka se ka dɔ sɔrɔ a la. An bɛ se k'a fɔ fɔlɔ minnu bɛ BOA la u k'u wasa don joona u ka demande kɛ pour que ka se ka nin proposition nin u ka se ka nin daminɛ. Minnu fɛnɛ tɛ BOA la yanni banque tɔw ka dayɛlɛni kɛ n'u bɛ se ka na BOA la y a pas de problème u ka na u mago ka se ka dilan. Mais en attendant an b'a ɲini banque bɛɛ fɛnɛ fɛ puisque an bɛ Mali de la pour que baarakɛlaw bɛɛ ka se ka lafiya u ka essayer BOA ye nɔgɔya min kɛ u fɛnɛ ka na o nɔgɔya yɔrɔ la pour que bɛɛ bɛ se ka bénéficier cogoya min na. An nisɔndiyalen don nka an bɛ se ka directeur général de fo parce que depuis 2016 an bɛ nin baara nin na ale tile la a sera ka concrétiser. Donc o b'a yira k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la baarakɛla don a bɛ k'i janto a ka baarakɛlaw la. An nisɔndiyalen don syndicat baarakɛlaw bɛɛ tɔgɔ la an bɛ a fo ka BOA fɛnɛ fo parce que an hakili la an ye réunion caman de kɛ yan nin dossier nin kan bi u sera ka proposition ɲuman k'an ye u ka directeur général y'a seko kɛ comme an yɛrɛ y'a jateminɛ a ka kuma kan cogo min.
donc an b'a fɛnɛ fo ka barikada hali bi an bɛ sotelema fo an ka baara kɛ pour que entreprise a bɛ se ka yiriwa cogo min merci bien. K'a ladɔnnaya k'a fɔ nin bolonɔbila sɛbɛnna Sotelema Malitel ani Bank of Africa ni ɲɔgɔn cɛ a ɲɛmaaw y'a yira k'a fɔ nin ye ko daminɛ ye k'u jigi b'a kan don n'a nataw la ko wɛrɛ bɛ se ka tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ jɛka baara siraw kan min tɛ nin si ye. An ka jamana nɛgɛ feerelaw olu ka jɛkulu regroupement des ferrailleurs du Mali ye kunnafonidi kɛnɛ sigi senga a kɛra Sotibakaw fɛ yen nɔ sigi kun tɛ dɔwɛrɛ ye kɔsada in na jamana ɲɛmaaw ye hakilina dɔ ta ka jira k'a fɔ a man ka nɛgɛ ka bɔ Mali kɔnɔ ka taa feere Mali kɔ kan bilen u ye o nisɔngoya kɛnɛ de sigi senga ka bɛn ni sibiri desanburu kalo tile 8 ye min ye maa ɲɛmaa caman ye olu kun bɛ kɛnɛ kan an yɛrɛw ka ɲininikɛlaw Tata Ture ni Abdulayi Sogodogo olu bɛɛ lajɛlen fɛnɛ kun bɛ a kɛnɛ ka Sherifla TV Jabarani tɔgɔ la. Nɛgɛkolon baarakɛlaw ka jɛkulu u bɛ bɛn ani kelenya sira ɲinina u ni jamana gouvernement ni ɲɔgɔn cɛ ka da bɛnkan waleyali la jamana gouvernement fɛ min bɛ tali kɛ u ka nɛgɛkolon bɔli la Mali jamana kɔnɔ ka taa n'a ye jamana wɛrɛw la o de kɛra bi kunnafonidi kɛnɛ sigili kɔnɔ kumaw ye min na hakilina bɔra nɛgɛkolon baarakɛlaw ka jɛkulu yɛrɛ la. Laɲini kun tɛ dɔwɛrɛ ye fɛɛrɛ bɔli Mali la gouvernement y'a lajɔ bon a lajɔli min kɛla an wulila an sela DCG directeur ma comme quoi que fɛɛrɛ exportation jɔli Mali la n ko a ma bɛn ferrailleurs ma donc a ye ferrailleurs ladimi donc ferrailleurs ladimini min kɛla donc u y'a yira k'a fɔ fɛɛrɛ ka kɛ nɛgɛ bɔli ko o jɔli min kɛla k'o bɔ a ma nɛgɛ ka bɔ komi a tun bɛ bɔ cogo min ka kɔrɔ ni usine mago bɛ min na an b'o di usine ma cogo min n'u t'o fɛ an b'o fara ɲɔgɔn kan donc an bɛ t'o feere kɔfɛ mais au min ni usine t'o fɛ ni anw y'o to yan an tɛna se k'a feere donc an ka baaraw bɛ tiɲɛ donc o de la an y'a fɔ ko ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ k'a wuli k'a bɔ a kan pour que an ka bɔ ni nɛgɛ ye parce que ni nɛgɛ datugula finalement prix bɛ bin donc ni prix binna mɔgɔ caman bɛ bɔ baara la ni mɔgɔ caman bɔra baara la donc toujours dɔ de bɛ fara chômage kan ka taa mɔgɔ dun bɛ baara kɛ le secteur in na franchement a mɔgɔ ka ca donc an bɛ min ɲini gouvernement malien fɛ franchement parler u ka nɛgɛ bɔli u k'a to an ka bɔ n'an ka nɛgɛ komi an bɔ n'a ye cogo min usine mago bɛ min na an b'o di usine ma o tɛ min fɛ an bɛ taa n'o ye kɔfɛ bon ani ministre ye ɲɔgɔn ye komi u ko ko suspension k'a tɛ se ka wuli bon donc an kɔni dans un premier temps an ye an ka avocat bila baara la ani ka étude dɔw k'a ko la pour que k'a bila sariya ka bolo kan pour que ni sariya bɛ se ka min ka pour que k'an bila an ka droit kɔnɔna la donc an b'o phase fɔlɔ de la. Nɛgɛkolon baarakɛlaw bɔra Mali jamana marabolo caman na minnu ye ɲɔgɔn sɔrɔ ka sanga ni nin kunnafonidi kɛnɛ ye u ka kɔrɔfɔw la u y'a yira k'a fɔ nɛgɛkolon baara a jɔyɔrɔba de bɛ Mali jamana sɔrɔ ani yiriwa yangali la ka d'a kan ni nɛgɛkolon baarakɛlaw ta Mali jamana kɔnɔ u bɛ taa fɔ mɔgɔ 3,000 ani kɔ la wali kelen i k'a fɔ mɔgɔ 4,000 olu dun ka nin nɛgɛkolon baara in dabilali a bɛna kɛ sira ye min n'a bɛna baarakɛbaliya kolo sinsin Mali jamana kɔnɔ kokura ni ka fara tunga fɛ taga kan. Ne hakilina tɛ hakilina wɛrɛ ye baara min ni i ka jamana i b'i ka jamana de lajɛ n'i y'a sɔrɔ i ka jamana kɔnɔ ni baara min bɛ ni jamanadenw bɛ se ka balo a la lafiya kɔnɔ ni ka sɔrɔ u ma suyɛli kɛ u ma mobili ta ka taa jamana wɛrɛ la walima u ma taa yɛlɛ kɔgɔji kan ka sa i ka ɲɛ kɛ équipe baara de la n'o ye an fɛ yan nɔ an ɲɛ b'a la baara foyi t'an bolo yan an bɛ nɛgɛkolon minnu an bɛ ka nɛgɛkolon de tɔmɔ jamana kɔnɔ yan nɔ ni ka feere k'an ka denbaya dahirimɛ de ɲini bon dahirimɛ ɲini baara de kɔnɔ an nana mɛn sa ko o y'o baara de lajɔ bon o de ma bɛn an ma an ko an bɛ wuli ka na an ka nisɔngoya yira jamana ɲɛmɔgɔw la u ka dɔ ka fɔ jamana nin kɔnɔ yan i mana mɛn i bɛ avion ta ka taa i ka jamana ta jamana wɛrɛ k'o b'u gɛn ka bɔra jamana wɛrɛ la o bɛna jigin minnu kan yan nɔ n'u nana sɔrɔ ni fɛn tɛ olu bolo yan nɔ o laban i bɛ taa siran m'o saya min ye o laban bɛ taa sa ye. bon bɛɛ b'u fɔ nɛgɛkolon baaralaw ye Mali la bi o ye fɛn min kɛla an na jamana kɔnɔ i komi ferrailleur bɛɛ b'a kalama u b'a fɔ cogo min k'a ma bɛn u ma a ma bɛn a si ma parce que an bɛɛ ye ferrailleurs de ye an dahirimɛ bɛ nɛgɛko la ni nɛgɛko tola ka to ta anw fana bɛ bɔ baara de la donc fɛn de ka kɛ jamana fɛ min b'a to an ni industriels bɛ baara kɛ bɛɛ b'a ka diɲɛlatigɛ nɛɛma sɔrɔ cogo min mun ka d'an y'o ye an tɛ kɛlɛ fɛ an tɛ mankan fɛ parce que n'a taara nin cogo la ba degulen bɛ kini kɛ ni nɛgɛ bɔli jɔ la prix binna
mɔgɔw dɛsɛla ka baara kɛ donc a bɛ laban fɛn wɛrɛ de la ala k'an kisi o ma. Kawla dɔnna k'a fɔ RFM kelen don ka labɛn caman sigi sen kan min bɛ se ka to bɛn ni kelenya bɛ se ka tɛmɛ u ni Mali jamana gouvernement ni ɲɔgɔn cɛ togoya min na ka sɔrɔ a ma kɛ ni degun ye usine-tigiw ma kuma tɛ olu yɛrɛ nɛgɛkolon baarakɛlaw ma. Diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoni nasira ka Laginɛ Conakry fangasiinamatɔ minnu bɛ bloc libéral la olu ye a yira k'a fɔ u bɛ tile 4 da k'o kɛ dumuni bila ye u k'a ma ko grève de la faim ka sabu kɛ jamana ɲɛmaaw bɛ ka lakana tigilamaaw kɛ ka u ka kiw minɛ fa bɛɛ lajɛlen la polisilaka ni gendarmew ni surasi a bɛɛ ɲaamimɛ ɲɔgɔn na yɔrɔ minnu ye fangasiinamatɔ kiw ye olu bɛɛ lajɛlen sɔgɔlen don kuma bɛɛ taa ni ka segiw bɛ senna lakana tigilamaaw fɛ faba la Conakry fangasiinamatɔ ɲɛma ninnu y'a yira k'a fɔ u tɛ diɲɛ ni a ye maamu ka ɲɔgɔn na don minnu y'a yira k'a fɔ u bɛ dumuni tigɛ u yɛrɛ la ko grève de la faim tile 4 u y'a yira u ka kɔrɔfɔw la k'a fɔ ko in bɛɛ lajɛlen bɛ fɛn kelen de nɔfɛ jamana ɲɛma Alpha Condé ka mandat sabanan ko kuma min bɛ senna a b'a fɛ n'a ma ɲɛ k'a b'o dankɛnɛmaya don min na o k'a sɔrɔ maa tɛ se yigiyɔgɔ ko o de labɛn de bɛ ka kɛ a fɛ ni lakana bilali tigilamaw bilali ye fangasiinamatɔw na k'u ka kiw nsɔgɔ u dala ko don nataw la Conakry yɛrɛ bɛɛ lajɛlen na choix lakana tigilamaaw fɛ ka jamana bɛɛ lajɛlen fɛnɛ choix o kumana ni Alpha Condé kosa ko n tɛ bɔ fanga na ko min mandat sabanan ɲini o b'a sɔrɔ la labɛn kɔni sabati n bɛ surasiw ni marifa banamininen aya u bɛ se ka mugu ti maa la maa min bɛna jira k'a fɔ mandat sabanan ko ti bɛn i mɔ maa min na ni surasiya minisiri ye kuma in mɛn o y'a yira k'a fɔ nkalon kuma don ko in dabɔ bɛ fɛn min kama sariya kɛ mɛ k'a daga k'a fɔ jamana ɲɛmaaw ka surasiw labɔ ka dugukolo fanda 4 lakana o kumana ni dugukolo fanda 4 bi lakana surasiw fɛ ko man ka kɛ baasi ye maa mɔ Babu Sendigi ni o ye surasiya minisiriso Babu Sendigi Alaji Selu Kamara nin kɛra ale ka kuma ye a ko bibi na maa minnu bɛ kɔnɔ lakananen ninnu la lakana tigilamaaw fɛ ko ni kuma jara ye da a bɛ se ka fɔ yɛrɛ ko olu bilama hakilina tigɛ bɛ ka sabu kɛ u mago bɛ lakana na bi. Togo fangasiinamatɔ 14 minnu ye sango bɛɛ lajɛlen kɛ senɔ ye ka jamana kalaya jamana ɲɛmaa Faure Gnassingbé bolo ko fɔ a ka fanga bila ni o taara laban ni farafinna tile bi yanfa jamana 15 communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest CEDEAO ka surunani do ye ka sigi ka fɔ nu do ni ɲɔgɔn cɛ bibi na o fangasiinamatɔ 14 de kɛmɛ ka jira k'a fɔ a ka kan Faure Gnassingbé ni CEDEAO tɛ se ka n'a hakili jira ɲɔgɔn na o kumana olu bi bɔ ka fa bɛɛ lajɛlen kɛ senɔ ye kokura barisabu ka da ka décembre kalo tile 20 nata Faure Gnassingbé n'a ka fanga kɛmɛ ka jira k'a fɔ o ye wasadenzigi kalata ye Togo jamana kɔnɔ a barata olu yɛrɛ ye ɲɛ bɛ a la k'a fɔ labɛnw ma sabati ka se ka kalata bolo da kalata labɛn ni jɛkulu commission électorale nationale indépendante CENI kɔnɔna kan ka yɛlɛma o fan bɛ Faure Gnassingbé nɔfɛ ma o de la no jɛkulu ko k'a bi kalata labɛn bɛɛ maa kɔni bɛ sigi n'a ye k'a fɔ o kɔni wasaden bɛɛ bɛ taa kɛ jamana ɲɛmaa Faure Gnassingbé ka wasadenw de ye wasabulo kɔnɔ olu yɛrɛ fɛnɛ kungo Faure Gnassingbé a ye mandat 3 kɛ o tumana a ka wuli ka bɔ fanga na tenza o si ma ɲɛnabɔ n'a fɔra k'e tan bɛ a y'a wasadenzigi kalata dɔgɔ da campagne yɛrɛ n'o yɛrɛ mankutu ye o dayɛlɛla kabini alamusa tɛmɛnen nka fangasiinamatɔw yɛrɛ de kɛmɛ ka jira k'a fɔ yɛrɛ mankutu baara in kɔnɔ olu b'u sen don a la nka u bi fɛn min fɔ u kanubaw ye yɛrɛ mankutu kuma maa si kana bɔ wasadenzigi kalata in na u ka wulikajɔ bɛnbɛn o de mɔ o de kosɔn alamusa u kɛlen k'a fɔ k'u bɛ nisɔngoya taama u bolo da min ye lakana tigilamaaw ye olu donna u tula k'u caca fa bɛɛ lajɛlen la u y'a yira k'a fɔ fɛn do fɛn min tɛ bɛn kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna fangasiinamatɔ 4 ka ɲɛma ni o ye Brigitte Kafu Adjamagbo Johnson ye ale ko jamana ɲɛmaaw tɛ se ka olu bali u ka kɛta la jamana sariya sunba kɛmɛ ka daga u ye u k'u sen don yɛrɛ mankutu baara la nka u ka yɛrɛ mankutu baara in tɛ kɛ fanga ɲini ye walikelen wasaden ɲini ye dɛ k'a fɔ jamanadenw ye u ka n'u sen don a la de o ye olu fɛnɛ ka fɛɛrɛ ye nka minisiri min ni o ɲɛsin bɛ marayɔrɔkow ma o y'a yira k'a fɔ a bɛ wajibiya olu ma u k'u bali ka ko in kɛ ko barisabu ka da ka fangasiinamatɔw bɛ ka jamana sariya sunba sariya sen 129 de sɔsɔ walikelen kalata sariya se 129 o min kɛmɛ ka jira k'a fɔ a man kan maa k'a fɔ k'i bɛ don i ma ɲɔ ni kalata cɛ aya ko u bɛ k'o de kɛ ko kumana ko ni ɲangini ka fanga fɛ décembre kalo tile 20
wasanenzigi kalata ne maa min ko ko o tɛ kɛ i ɲɛna k'i bɛ maa wɛrɛ bali k'o kɛ k'o ye sariya sɔsɔlen ye o kuma na u bɛ don cu la k'u caca a y'a fɔ ka taa fɔ kalata in kɔni n dɛmɛna. Chadi jamana dɛmɛnikɛjɛkulu min bɛ faransikaw fɛ ni u k'a ma ko agence française de développement o y'a yira k'a fɔ euro wari miliyɔn 40 o bɛ kɛ dɛmɛ ye ka ɲɛsin a mɔ ka sabu kɛ Chadi jamana mago bɛ nafolo la bi bibi na euro wari miliyɔn 40 min bɛna kɛ dɛmɛ ye ka ɲɛsin Chadi jamana mɔ a fa dɔ bɛ don foroba cakɛbaw ka sarako dafɛ ani minnu dan bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la miliyɔn 30 euro wari la o bɛ kɛ ka saratalaw sara aya kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna maa ba 90 minnu bɛ yen ni desanburu kalo sara ma se ka sɔrɔ u fɛ ka sabu kɛ nafoloko gwɛlɛya bɛ Chadi la min ye euro wari miliyɔn dan ye o bɛ di sɛgɛnnafiɲɛbɔlaw ma minnu gɛmɛ ka baara bila ka taa lafiya ye kunnafoniw ye a jira k'a fɔ wari min ni a dira Chadi jamana mɔ faransikaw ka dɛmɛnikɛjɛkulu agence française de développement fɛ juru de don min bɛ sara san 20 ɲɔgɔn na kɔnɔ o kumana min ye desanburu kalo tile 7 ye ko in ndangɛnɛmayara dɛmɛnikɛjɛkulu in fɛ a y'a yira k'a fɔ dɛmɛ min kɛra Chadi jamana ye u y'u boloma da diɲɛ selekina ni warisoba Fonds monétaire international ka jateminɛw de fɛ ni ka ko in kɛ bawo FMI ye a yira k'a fɔ Chadi ni wari dɔ ka ka juru la o sɔrɔla ka min ye euro wari miliyɔn dangɔni ye o kɛra nina ye o tɛ sara a y'a san 2017 ni dɛmɛ dɔ fɛnɛ kɛra agence française de développement dɛmɛnikɛjɛkulu in fɛ ka ɲɛsin Chadi jamana mɔ o kun ye euro wari miliyɔn 50 ye layidu de don min dara faranzima ɲɛmaw fɛ Chadi jamana ma ɲɛmaw ye ka sabu kɛ Chadi jamana kabini san 2014 a bɛ nafoloko naɲana ka sabu kɛ staji sɔngɔ bini ye diɲɛ selekɛnani sugubaw la wa Chadi jamana kuma bɛ FMI yɛrɛ bɛ k'a lajɛ ko a ka a lajɛ cogo bɛɛ lajɛlen la ka dɔbɔ a ka musakaw la u k'a ma ko mesure d'austérité aya o min ni o kɛra ka gɛrɛndɛ siri yɛrɛ la o kɛra sababu ye Chadi jamana ma ɲɛmaw mɔ u k'a lajɛ ka foroba cakɛbaw ni ye olu ka saraw sigi sigiyɔrɔma 3 i b'a ye k'a fɔ kelen ɲuman wali kelen sigiyɔrɔma 4 kelen ɲuman o tigɛ bɛ ka bɔ sara la o de nana ni baarabila kɔtigɛbali ye forobaca bina k'u kan bibi in kɔni na faransi jamana a jɛɲɔgɔnba ye Chadi jamana ye bamajiya wale kɛlɛli nasara kan barisabu ka da kan a ka kɛlɛbolo min bɛ wele ko Barkan n'a dɔ bɛ Mali la yan nɔ a dɔ cogo n bɛ Chadi faaba la n jamana wa Ameriki jamana fɛnɛ jɛɲɔgɔn fɛnɛ ye Chadi ye o bamajiya wale kɛlɛ kelen fɛnɛ na o Chadi jamana kelen kɔnɔ mamurutilen jɛkulu ɲɛmaa min bɛ wele ko Abdelkader Babalade ale minɛna ka datugu kaso la bawo a ka kɛr'u jatigɛla ka fɔ san 8 kaso k'a b'o kɛ maa in kun ye tɔgɔ kelen ye a ye munumunu zalo kɛ yɔrɔ caman cɛni caman kɛra a fɛ Abdelkader Babalade a kamalenya cogoya kun ye ko kungo tigi barisabu ka da kan ale ni ŋaɲa kɔnɔna de kun do kuma bɛɛ a murutikun bɛ Chadi fanga mɔ san 8 kaso o dara kun k'a fɔ a ye bamajiya walew bolo da min ye maafa ye k'olu kɛ ka bin musow ka a y'a min ye kojugu danw ye k'a y'olu bɛɛ lajɛlen kɛ san 2014 desanburu kalo de diɲɛ selekɛnani banfula bulalamantigiw minnu bɛ basigi la Centrafrique jamana kɔnɔ MINUSCA olu y'a minɛ Centrafrique ka sɔrɔ k'a bila kana di Chadi ma ɲɛmɔgɔw mɔ janvier kalo la san 2015 nin bɛ kɛ ale ka kow kunjɛtɔ ye min ye kungo tigi ye Abdelkader Babalade a y'a ka kow daminɛ Sudan Nglebi an b'a fɛ Darfour mamurutilenma yɔrɔ o min ni Sudan fanga bɛ ɲɔgɔn na kuma bɛɛ a tun bɛ kɛlɛ la o yɔrɔw la san 1998 kumaw la san 2008 a nana yɛrɛ sɔrɔ Centrafrique jamana kɔnɔ Babalade o don Centrafrique ani mamurutilenjɛkulu ɲɛmaa min bɛ Centrafrique bi ni u k'a ma ko Ali Daras ni seleka ma dɔ kun do o kɛra jɛɲɔgɔn ye a kun y'a yira yɛrɛ k'a fɔ ale Babalade na kun ye fɛn min ye o ye ka Chadi fanga dafiri ani Centrafrique fanga ko ninnu fanga filaw bɛɛ lajɛlen kan ka dafiri nka ko min ma se ka faamu ma in ka ko la a ye nin kokolo ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ k'a daminɛ san 1998 na ka na se fɔ 2008 ma Darfour Sudan yan b'a fɛ ani Centrafrique maaw bɛ taa bala fɛn min na san 2013 a nana Chadi fanga y'a bisimila
fo ka laba ka kɛ minisiri ɲɛma ka kɔrɔsigi ye o tɛmɛnen kɔfɛ Chadi jamana worodugu yanfa fɛ a kɛra baba kumandan ye nga labana kana kɛ degun ye fanga mɔ a n'a kɛ ɲanguma u bɛn kun bɛ ka dɔ ka min de ka se ka bɔ a sira fɛ n'a yɛrɛ nana ye k'a fɔ fanga bi sɔn ka wuli a nɔfɛ a ye Chadi jamana bila ko kura ka t'i yɛrɛ sɔrɔ Centrafrique san 2014 ni banfula bulalamandigiw olu y'a minɛ diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies tɔgɔ la ka bila kana di Chadi ma ɲɛmɔgɔ ma san 2015 a ka kɛriw jatigɛra k'a fɔ san 8 ka so o bi d'a kun. Zimbabwe jamana ɲɛma kura Emerson Mnangagwa ye a lajɛ ka sigikafɔ nu don ani fanga sinamatɔ ɲɛma Nelson Chamisa ni ɲɔgɔn cɛ a n'o min ye ɲɔgɔn sɔrɔ jamanakuntigisigi kalata la Robert Mugabe ka fanga bannen kɔfɛ ni a jiramɛ k'a fɔ a y'o bi ka kɛ jamana ɲɛma ye o fɛnɛ jɛn tɛ ni o ye o kumana Emerson Mnangagwa Zimbabwe jamana ɲɛma kura a mago bɛ yɛlɛma de la Zimbabwe ka ɲɛda kura jira diɲɛ seleke naani setigi jamanaw na barisabu ka da ka Ameriki jamanaw n'u ɲɔgɔnnaw kɛmɛ ka bariko da Zimbabwe jamana kun kabini Robert Mugabe tile la k'a fɔ hadamadenya hakɛ buruja jamana do o kumana bariko tɛ se wuli fiyewu fɔ Emerson Mnangagwa ka danfara do a ka fanga o ni Robert Mugabe ka fanga ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ tɛmɛ sira jumɛn fɛ fɔ sigikafɔ n'u ka do ani fanga sinamatɔnw ni ɲɔgɔn cɛ fanga sinamatɔnw ka se k'u ka muɲukumaɲakaw kɛ i n'a fɔ bɛnkan banga kɛmɛ k'a laɲini cogo min ka sɔrɔ bana banfilama do u kunna n'a ma ɲa k'a fɔ Nelson Chamisa kɛndɛ k'a ka fanga lakodɔn k'a ma sebaya ta kalataw la Emerson Mnangagwa b'a fɛ u k'a lajɛ ka sigi ka kuma gwɛlɛya min bɛ politiki binna k'u kan ni ɲɔgɔn cɛ ani degun min bɛ jamana yɛrɛ kɔnɔ u ka jɛ ka degun in bɔ Zimbabwe jamana ka ɲɔgɔn fɛ a ma ladɔnniya k'a fɔ kɔsada in na fanga sinamatɔnw ka wasadenw ni o ye Nelson Chamisa ka wasadenw ye o ni mouvement nga fɔ ZANU PF ni o ye Robert Mugabe nga fanga ɲini dɔ jamana ɲɛma Emerson Mnangagwa nga fanga ɲini dɔ wasadenw olu ye bolokuru yɛrɛ de wuli ɲɔgɔn na wasabulo kɔnɔ nka maa minnu ye jateminɛkɛlaw ye olu y'a yira k'a fɔ ko i man ka bala maa na barisabu ka da ka Zimbabwe yɛrɛ de taala ye nin de ye o kumana maaw sigin bɛ ka yɛlɛma min kɔnɔ k'a kɛ man di bebe na maa minnu ye baɲumankɛlakaw ye ni Emerson Mnangagwa kun y'olu hakilina tigɛ k'a fɔ danfara bi don a ka fanga ni Robert Mugabe ta cɛ u bɛ se ka na n'u ka nafolo ye ka labaara Zimbabwe jamana kɔnɔ ka sɔrɔ u ma jɔrɔ olu ma wele jaabi kan na barisabu ka da kan kalata kɔfɛ manga min ni o kɛra kunnafonidila dɔw yɛrɛ sɛbɛkɔrɔba de bɛ dasira kalata kɔfɛ manga senfɛ ninnu kɛra fɛnw ye minnu jɔra maa caman hakili fɛ diɲɛ seleke naani setigi jamanaw na Ameriki jamana min kun y'a jira k'a fɔ ni u sera k'a lajɛ ka bɛnkan manga sira taama bariko na wuli ka bɔ u ka o n'a ma jira k'a fɔ tamasiyɛn dɔw kɛn bɛ u fɛ o nka u tɛ bɔli kɛ ko maa bɛ minɛ kɛ o mɔ k'u ka lajɛ hali bi u ka dɔ kɛ n'u tora ka kɛ bɛ a ka ca la min ye olu ka bariko ye u bi a wuli ka bɔ Zimbabwe jamana kan. Faransi jamana kɔnɔ maa minnu muruti bɛ Emmanuel Macron ka fanga ma u k'u ma ko gilet jaune dileke nɛrɛmugulamandigiw don u ye bɔko naanina kɛ ka bɛn ni sibiri desanburu kalo tile 8 ye Faransi fan da 4 bɛɛ lajɛlen la dileke nɛrɛmugulamandigi ninnu ka bɔli fanga kun y'a ɲɛsigi bawo a kun tɛ se kunbɛn cogo si la fo a ka kɛ de n'a ma ɲa k'a bɛ kɛ lakana tigilamɔgɔw kɔni bɛ bɔ cogo bɛɛ lajɛlen la janko danfara bɛ se ka don ani sibiri tɛmɛnen cɛ bawo sibiri tɛmɛnen cɛ ni cɛ juguyara kojugu a y'a sibiri desanburu kalo tile 8 ta ye min gɛlɛ tile nin ye o fɛnɛ kɛra wulikajɔ caman ye lakana tigilamɔgɔw bɔra fa bɛɛ lajɛlen la ka gazi kɔni wuli mɔgɔw kan nka kunnafoniw kɔni ye a jira k'a fɔ bibi in na Emmanuel Macron min gɛmɛ k'i da k'a bonbo ye ko in na kabini a daminɛ ka na se bi mɔ a yɛrɛ de bilama k'a bɛ farati bala ko barisabu ka da kan maa min kɔni gɛn na kɛ ka jira la k'a fɔ a kun man ka kuma nin ko in na a y'a ko tigilama kɔni ka jɛtew ma se ka ɲɔgɔn sɔrɔ barisabu ka da kan ko n'a kun tora ka bɔ ka fɛn fɔ mɔgɔw ye mɔgɔ bɛ min faamu k'a kun ka ca la ko bi taamaba in kun ti kɛ Emmanuel Macron a b'a dɔn k'a fɔ jamanadenw ka laɲini tɛ dɔ wɛrɛ ye min ye dɔ ye o ka fara u ka sara kan wali kelen maa ti maa ta ka jigi sara min ni ju cɛ u k'a ma ko smegi dɔ ka fara o kan bibi na o ye dileki nɛrɛmugulamandigi ninnu de ka laɲini ye tiɲɛ don a dabɔlen kun do fɛn min kama o ye dɔ farali taji ka o kana kɛ a tɛmɛnen kɔfɛ gazi ni kura dɔ kana fara o kan ka taa se zalen ma
nga u yɛrɛ bilama de ko a ka lajɛ dɔ de ka fara u ka sara de kan o y'u ka laɲini ye o kumana min ye wasabulo fɛnɛ ye ka lajɛ k'o ti yɛlɛma kura ka na Faransi ɲɛda kura ka di barisabu ka da ka ko Faransi sɔrɔ bɛnbɛn ma hakɛni dɔ de mɔ Emmanuel Macron yɛrɛ ka fanga ko ɲɛsin bɛ setigiw de mɔ ni ka seda yɛrɛ tɔɲɔ ka fiɲɛ tigɛ u la Faransi ka de fanba bɛɛ lajɛlen kɔni digɛn bɛ o de ka bisa wa hali maa faamu yanu jaman gɛmɛ ka jɔngwala jɔ o fɛnɛ na o de kosɔn nin dileki nɛrɛmugulaman digi nunu u bɔra ka fa bɛɛ lajɛlen minɛ lakana tigilamaw fɛnɛ ye maa caman bɛnɛ wele bɔgɔ jenine ka dɔw y'a yira k'a fɔ maa 700 ɲɔgɔnna de welela bɔgɔ jenine kan min ye Emmanuel Macron ye a ka ministre ɲɛma Edouard Philippe ale bɔra tile camancɛ la ka dantigɛli kɛ k'a fɔ maa minnu y'u da ɲuman don ko la ka wele da ka ɲɛsin basigi mɔ taama in kɔnɔ k'a bɛɛ lajɛlen bɛ fɔ k'a bɛɛ wale ɲuman dɔn ka laban ka jira dileki nɛrɛmugulamandigiw la k'a fɔ daw yɛlɛlen don hali bi u ka se ka na u ni fanga ka sigi ka kuma aya u ka laɲiniw ye fɛn minnu ye olu ka se ka kɛ hali n'o y'a sɔrɔla Edouard Philippe y'a yira k'a fɔ min ye tajiko kuranko zaleko fɛn tɛ fara olu kan u kuma yɛrɛ tɛ fɔ san 2019 nata kɔnɔ bilen nka nin dileki nɛrɛmugulamandigi ninnu ko k'o de tɛ bɔli kɛ olu b'a fɛ de min ye u yɛrɛ ka saraw ye dɔ ka fara u kan aya min ye SMIC ye ti maa ta ka jigin wari min ni ju cɛ dɔ ka fara o kan o ye u ka laɲini u y'a yira k'a fɔ u ka bɔ ko duruna min bɛ kɛ dɔgɔkun nata o bi ɲɛsin Emmanuel Macron yɛrɛ de mɔsa a ka fanga bila a y'a ko a dɛsɛra u ka bɔ ko duruna in a n'a kɛ wali kelen a tɛna kɛ dɔgɔkun nata na o jira a na an b'aw ladɔnniya k'a fɔ min ye farikolo ɲɛnajɛ ye senandola diɲɛ seleke naani jɔnjɔ min bɛ di sɛkasi don dɔ mɔ Ballon d'Or o dira kurasi jamanaden dɔ ma ko Luka Modric ale bɛ ndolati tɔ min na Espagne o ye Real de Madrid ye a kɛra sɛkasi don dɔ ye siɲɛ 3 ka da ɲɔgɔn kan ka Ligue ta ni Real de Madrid ye o tɛmɛnen kɔfɛ ndolati min fɛnɛ kɛra diɲɛ seleke naani ɲɔgɔnkun bɛɛ irisi la a kɛra finaliste ye barabila fɔli ani Faransi ni ɲɔgɔn cɛ a faso ndolati tɔ kɔnɔ o kumana min ye man ye Luka Modric ale bɛ kɛ Ballon d'Or 2018 ye ko in kɛra Faransikaw fɛ min ye maa filanan ye o ye Cristiano Ronaldo ye aya maa sabanan o ye Antoine Griezmann ye o ye Faransi ndolati tɔ maa ye maa naaninan o ye Kylian Mbappé ye o fana ye Faransika ye Yusufu Kulubali Sherifla TV kunnafoni ɲinina don farikolo ɲɛnajɛ bina k'u ka ale kɛ mɛ ka laseli dɔw kɛ a ko kun kan Bonsoir à tous. It's unique feeling. I'm happy, proud. Nous sommes allés do, nous wasalen do. Yoko bari ne bolo. Bara do mingela la ko sebe. Nga labana nous wasala. Kenenka. Men senanduna nyongo bela jine fo. Umunu yen deme. No ka deme kala sababu yen sira ka jonyon sira suina. Ni min we duranti ga nyongo fe. Real Madrid ko nana. Ani ngale yala jonyon tali. Tout d'abord, permets-moi de remercier mes équipiers, les entraîneurs, Luka Modric je jabili ke kaira ka fo kene ka menga de kramo fo Real Madrid konana ani Real Madrid chakala bela jeni men senandona nyo fo anga jamana senandona jukulu kona kurasi ani mama ye kala flinye wala sanga se ka samala nyoy to agale fena do menga de me bela jeni fo pour muso ani ndeu qui me permettent de m'épanouir en tant que personne et qui me permettent de travailler et de réussir en tant que professionnel. Quand on est enfant, on a toujours des rêves. Et moi, je suis de nga seka dolam pepena masro no ye Ballon d'Or jongo ala oti nga suko bilebele ye kabintini nama un honneur pour moi que de brandir ce trophée ce soir. S'il vous plaît, Luka Modric. Abrata jatimina na kabini samba fla ani wolonfla ni kakaye pempen sanumanita
sunan donati gɛrɛ ma se ka gan kɛ a ko da fɛ bilen ko in kɔni tola fale la Messi Ronaldo Messi bi edu filɛ nin ka dankari ko o ko la. Thank you. No, it's unbelievable. It's unbelievable. Merci, feeling. Mais c'est une sensation incroyable. These two phenomenal players. Mami me ni senan donati la ba fly nu nyoro black ikanga no sondia. Wo fla durante wala sani ka kenen soro senan donati la ba do fene kuma ko ina fo Mbappé. Ni ko ni kala ko ba de ne bulu. Très grand joueur et puis que beaucoup d'autres joueurs étaient nommés, des grands joueurs. Mbappé. Ça veut dire que j'ai fait quelque chose d'absolument extraordinaire sur le terrain cette année. Ayiwa nin fu sirile ye Cristiano Ronaldo ni Lionel Messi nga falen valen na o de fana bi danzigi bamananga kunnafoni na min mena farala ɲɔgɔn ka lase aw ma kunnafoni diso ɲɛmaya sofɛ ka bɛn ni man ye ka bɛɛ fo ka bɛɛ wale ɲuman Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw minnu kɛ kun bɛ ka ɲɛmada ka ɲɛsin jabaraniw ma walasa faamuya bɛ se sɔrɔ aw fɛ Sherifla TV bamananga kunnafoni na laseli wɛrɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan n'o cɛ kan bɛɛ diɲɛ waati wɛrɛ na sɔnna ma.